Aw ni yakuma ja ni nin maana ɲɛjuguni de ka ca tan dɔ. An bɛna Cerelac au chocolat de kɛ. An b'a daminɛ ni chocolat yeeleli ye. An bɛ ji dɔɔni k'an ka daa kɔnɔna na ka sɔrɔ k'an ka chocolat sigi a la sa. I bɛ chocolat ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Komi aw ɲɛ b'a la, an ka chocolatw yeelenna kosɛbɛ. An ka chocolat yeelennen ɲuman, an b'an ka Cerelac ta sa. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne ka Cerelac in ye den kelen de ye. Ne y'a tilancɛ bɛɛ de k'a la. N'a sɔrɔla i ka chocolat ka ca ni nin ye, e b'i ta tɛmɛ nin kan dɛ, sabula a kan ka se ka mɔrɔmɔrɔ an fɛ. O Cerelac kɛlen ɲuman a la, an b'a sɛbɛkɔrɔ don ɲɔgɔn na. I b'i jija, i bɛ Cerelac k'a la wagati min na, o k'a sɔrɔ chocolat in ka kalan dɔɔni. O de b'a to a bariko bɛ ɲɛ an ka chocolat la. N'an y'a bila an da, f'a bɛ nɔrɔ an gɔnɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an ye mɔni dabɔ dɛ. An b'a mɔ k'a kɛ mɔcogo la, mɔcogo min ka di an yɛrɛ ye. A bɛɛ mɔnen ɲuman, an b'a bila firigo kɔnɔ a ka ja. Firigo kɛlen k'a simi ɲɔgɔn na, walasa k'an hakili jigin a la k'a fɔ ko Cerelac de don, an b'o dɔɔni furufuru a sanfɛla la. Ale de barilen bɛ k'a sanfɛ. A bannen ɲuman filɛ nin ye. An ka teni wulilen don a kɛrɛfɛla la. Aw bisimila.